an balima bamanankan mɛnnaw an balima malikura lamɛnbagaw malikura wulila deliku la tuguni dɛ awa bi an ka kɛnɛ kan an ye Umu Sangare de sɔrɔ an n'a bɛna masala kɛ awa Bawumu i dan se VOA yɛrɛ soba kɔnɔna la yan Washington DC. C'est vrai. Foli diyara n ye kana bɔ aw la ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya fama kɛra. Toujours i mana na Washington dɔrɔn f'i kana tour ka an fɛ yan nɔ. O ye wajibi ye. Voilà an tun famana ɲɔgɔn ma dɔɔni. An fana bɛ faso baara de la yan. O don dɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la ayiwa bisimila an ka kɛnɛ kan ayiwa i ka taama i bɛ mun de la yan nɔ tile fila in na. En fait n bɛ tournée de la depuis mois de mai n bɛ tournée la Europe, Amérique, Japon fan bɛɛ donc n bɔra Japon ka jigin San Francisco ka bɔ San Francisco ka taa Jazz Montréal la an jouera yen Kunasini ka avion ta ka jigin ka na jouer Washington sɔrɔ Maliens fɛ an ka jɛ ka 22 septembre fêter ɲɔgɔn fɛ. En fait j'ai stoppé la tournée, j'avais 2 jours de repos ka boli ka na 22 septembre kɛ Maliens fɛ. O diyara n yɛrɛ ye kosɛbɛ. O y'i ka baara kɔrɔ ye sabula c'est an normal bɛ dɔn ni fasoden ɲumanya ye. C'est normal. I y'i jeniyɔrɔ fin wagati caman tɛmɛnlenw na. Bɛɛ ka kan k'i seko kɛ. O kɔni o ye malidenya yɛrɛ de ye. C'est vrai. Awa Umu an bɛ se ka kuma i ka fɔlisenw kan. Awa e ka fɔli kɛcogo mun de danfara b'a ni mɔgɔ tɔw ka fɔli cɛ de parce que an famana ɲɔgɔn ma dɔɔni mais n y'a ye i ye fɛn minnu bɔ laban ninnu na a fɔlisenw kɔrɔla bɛ fɛn kuraw donn'a la quoi. Fɛn kuraw caman donn'a la. Voilà bon e bɛ mun de kɛ pour que ka danfara kɛ i ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ la. Bon i b'a dɔn n'i bɛ diɲɛ baara o baara la adamaden i bɛ évoluer a kɔnɔ de n'i ma évoluer i bɛ to i nɔ la. N'i tora i nɔ la i bouger man di. Ne bɛ baara min kɛ n'o ye musique ye ka yala ni Mali musique ye dunuya fan 14 ka daminɛ Australie, Mexique, Japon, partout dans l'Amérique, partout dans l'Europe, partout dans le monde. Donc ni baara sera o degré ma f'i ka bɛɛ diyaɲɛta dɔɔni ɲini ka don i ka baara kɔnɔ mais en faisant beaucoup attention k'i ka baara i k'i ka folie dénaturée. Donc an b'o baara de la. C'est un combat, c'est pour que an ka baara in a ka di mɔgɔw ye k'an lamɛn, a ka di Américains ye k'an lamɛn, a ka di Japonais ye k'an lamɛn, a ka di Australiens ye k'an lamɛn, mais n'u ka fɛnnin fitinin farala kan ngɔni kan, djembe kan, kariya kan, yabara kan, u ka fɔli fɛnnin fitinin o dɔrɔn kama u bɛ se k'a faamuya kosɛbɛ. Donc o dɔrɔn don. Dɔwɛrɛ tɛ n'i bɛ taa mɔgɔw bara i bɛ na mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ girin ka bɔ des centaines de personnes u bɛ na ka na e lamɛn san kalo 12 wagati bɛɛ n'i y'u kan hali anw yɛrɛ ye maliyɛn ye ni mɔgɔ min bɛ tubabu ou bien mɔgɔ ni min taara an fɛ n'a ye hali foli kɛ dɔrɔn an ni sɔgɔma yari anw bɛ content kosɛbɛ voilà o ɲɔgɔn don donc n'i y'u ka fɛnnin fitinin fara kan u bɛ content u b'a faamu. Mais pourtant u ka fɛn o bɛ ka anw ka kan de fɔ ni ne ye diɲɛ fɛn o fɛn ta i bɛna Wasolon ka kan de fɔ parce que i bɛna don Wasolon ka rythme de kɔnɔ mais an ka combat ye an ka instrument traditionnel olu kana noyer cogo si u kana tunu cogo si la. Awa i b'i ka fɔlisen ninnu a dɔnkili minnu bɛ fɔ a kɔrɔ kumakan minnu b'a kɔrɔ i b'u sugandi cogo jumɛn i bɛ fɛ ka mun message de fɔ i lamɛnbagaw ye parce que an b'a ye kuma caman bɛ fɔ a kɔnɔ. Awɔ actualité caman b'a la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɛ bamanankan mɛn tu as vu bon moi je ne sais pas i yɛrɛ bɛ fɛ ka mun message de fɔ la plupart du temps quoi de manière générale. La plupart du temps je parle de l'injustice. C'est valable pour tout le monde, que tu sois africain ou malien ou pas malien, c'est valable pour tout le monde. Surtout injustice faite à la femme. O bɛ kuma diɲɛ bɛɛ ye. Ani bɛ kuma actualité kan. Ni mɔgɔ min y'a ye jamana an ka jamana bɛ ka wagati min tɛmɛ sisan. N ye n ka album kura min bɔra n ye kɛlɛ dɔnkili dɔ d'a kɔnɔ ka fɔ maliyɛnw ye ko kɛlɛ man ɲi an ka ɲɔgɔn minɛ. Ni kogo de pɛrɛnna basa bɛ don an kana to basa ka don an ni ɲɔgɔn cɛ n y'o kɛ ka tila ka maliyɛnw dɔnkili dilan Mali ɲana ka maliyɛnw yɛrɛ exciter halisa ka kɛ Mali kan
Mali ɲana Mali den ɲumanw fɛn fɛn bɛ kɔfɛ a ye segin an ka na ka na an ka jamana baara jamana tɛ jɔ n'anw tɛ ni min bɛ se min na o k'o kɛ fo k'o ɲa n'i y'o kɛ k'o ɲa n'i ye nɔ b'o la o bɛ jamana la développer y a pas un sous-métier baara fɛn o fɛn n'i b'a kɛ ka ɲa n'i y'a kɛ ka ɲa ka s'a dan na jamana bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la par exemple an ka dɔnkilida filɛ nin ye a daminɛ la mɔgɔw b'a fɔ ninnu ye malankolon de ye dɔnkilidalaw don mais bi mɔgɔ min bɛ dɔnkilida wari in nafa dun na a ka ca mɔgɔ 1000 ne yɛrɛ kelen nɔfɛ mɔgɔ min b'a nafa dun na a ka ca mɔgɔ 1000 voilà donc ka kabila jɔ n'a ye ka tila ka jamana yɛrɛ sous-métier tɛ diɲɛ kɔnɔ o bɛ cogo o cogo i bɛ diɲɛ fɛn fɛn na jamana kɔnɔ n'i y'i cɛsiri a la jamanaden tɔw bɛ bɔ a la i nu ma voilà i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna mun de i ka carrière nin bɛɛ kɔnɔ a ka ca ni san 20 ye baw bɛ dɔnkili kan k'a da 34 bi 33 90 mun de tora i hakili la i ka carrière yɛrɛ mumɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna na n'a y'i marqué mun tora n hakili la n'a y'i marqué fɛn jumɛn kɛra i ka carrière kɔnɔ min ye i marqué kosɛbɛ n'a bɛ se ka to hakili la ko kelen kɛra n na min ye marqué kosɛbɛ o ye i b'a dɔn n ka arrangeur fɔlɔ Amadu Ba Gindo ale de ye n dilan ni y'a fɔ a ye n dilan n wolola ni kan ye Ala de b'o di o tɛ mɔgɔ nɔ ye mais k'i dilan k'i ta k'i bila sira dɔw kan k'i ni fɔlifɛnw bɛɛ ale de y'o kɛ n ye an nana album fɔlɔ bɔ o y'a sɔrɔ an bɛ dɔnkili da Jeme de la Jeme la i b'i pan k'i fili yɔrɔ min ka di ye tɔnko t'a la fosi t'a la tu chantes comme tu veux tu es libre i lafiyalen de b'i ka dɔnkili da mais chanter avec orchestre Amadu Ba Gindo de ye n dressé donc n'a ye n dressé o la an bɛɛ content an ye album fɔlɔ bɔ n'o kɛra an diya ye a kɛra balawu ye a kɛlen balawu ye dɔrɔn album ye sanga ta diɲɛ yɔrɔ bɛɛ donc sisan ne ko ale ma n ko bon an ka taa an taara siɲɛ kelen Niger ɲɔgɔn fɛ Nigerikaw tilara k'an wele k'an ka na filanan na a ma permission sɔrɔ ka na ne ko ok n ko ko mɔgɔ ninnu ko ne ka taa n ko n bɛ taa ka na o la a tun bɛ basi fɔ n nɔfɛ finalement donc sani ka ne segin ka bɔ voyage la Amadu Ba Gindo banna saya nana kɛ tellement brusque ne ko n ko Dieu n ko nin ye mun ye ne tun taara n'Amadu Ba Gindo ye e kana sara yen nɔ ne bolo donc ça m'a marqué quoi an tora an diya yɛrɛ la ka ne dégoûté dɔnkilida la ka n découragé donc n'i y'a jateminɛ ne ka album fɔlɔ ni filanan cɛ a ye temps ba ta je voulais même plus chanter n ka kanubaga ninnu de wulila tuguni dɔnkili wɛrɛ da album wɛrɛ bɔ donc olu de nana énergie diya pour que n ka se ka continuer n'o tɛ j'avais dit non est-ce que c'est la peine yɛrɛ ne ka continuer dɔnkilida la wa mɔgɔ min bɛ n dɛmɛ tan n'o taara n ko c'est pas la peine a bɛ mɔgɔ jigila misɛnya n jigi tun misɛnya nka toujours i y'a fɔ cogoya min na Ala bɛna i da ko min kama i bɛ taa n'o ye dɛ i b'o sira i seko t'a la wa bɛɛ n'i da kan de don o k'i ɲininka tuguni e b'i ka carrière internationale nin i b'a gérer la cogo jumɛn na ka i to i ka maliyɛniya kɔnɔ k'i to i ka farafinmusoya kɔnɔna na n b'a kan k'a gérer a daminɛ na n sɛgɛnna diɲɛ ko bɛɛ i bɛ sɛgɛn daminɛ la daminɛ na n sɛgɛnna komi an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ cogo min na ko i bɛ taga n'i tulo le ye k'a di tolotigɛla ma k'a fɔ n tolo tigɛ walasa i ɲɛ ka yɛlɛ donc ne tolo caman tigɛra donc n b'o conseil di hali artiste denmisɛnninw ma a ye sɔn tulotigɛ ma a b'i ɲɛ de yɛlɛ donc n sɛgɛnna daminɛ la fo merde mais a ma se ka n décourager ka bɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min Dakan a ma se ka ne décourager fo ka n'a kɛ bi je suis n ye n yɛrɛ ka maître ye voilà ne de b'a décider n kan ka min kɛ n b'a fɛ ka min kɛ n t'a fɛ ka min kɛ fo ka na s'o ma bi yanni ka s'o ma i bɛ sɛgɛn dɛ mais alhamdulilayi je gère aujourd'hui n yɛrɛ ka carrière mɔgɔ min ka di n ye n'o bɛ baara kɛ mɔgɔ min baara kɛ cogo man diya n b'a bila n bɛ continuer ni mɔgɔ min kan ka continuer ka baara kɛ mais mun ye école de ye o kalanso de y'i o alhamdulilayi mun ye kalanso de ye parce que caman kɛra an yɛrɛ la n bɛ se ka mɔgɔw fana kalan min na o caman n y'o caman i ye caman bilasira artiste baw caman fana bɔra i fana ka kalan kɔnɔna na camanba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan
o caman kɛra donc i ye mɔgɔba de ye mun de bolodalen don aw bolo artistes quoi de manière générale aw ka se ka aw jeniyɔrɔ fin yaasa kɛlɛ nin bɛ se ka ban cogoya min na yala aw y'o siraw bɔ wa artistes bɛ baara la a mɛnna ni kɛlɛ wulila tan anw bɛ se baara min na o ye ka les cœurs adoucir les cœurs c'est-à-dire ka dusukun bɛɛ essayer ka bɛɛ lamagaya ni dɔnkili ye ni kumakan duman ni ani bɛn fɔli ye ani ɲɔgɔn cɛ anw tɛ sɛgɛn o la an b'o la de an tɛ sɛgɛn o la parce que n'an y'an ka jamana in tiɲɛ an bɛ tɔw ta ɲuman ye wa an tɛ se ka k'o yɔrɔ jamana den dɔ ye ni maliyɛn bɛɛ y'o faamu bɛɛ ka kan k'a dɔn ko rôle bɛ bɛɛ bolo mali in dilanni na i bɛ se k'i ka maliden kelen kelen bɛɛ kan ka rôle dɔ kɛ jamana in bɛ ɲa cogo min a ma fɔ ko bɛɛ ka taa politique la ne yɛrɛ min filɛ ne tɛ politique kɛ ne tɛ politique fɛ parce que ne pour moi politique tiɲɛ tɛ quoi donc o ye mɔgɔ bɛɛ n'i kɛcogo ye mais n ka malidenya n bɛ se ka rôle fɛn fɛn kɛ min bɛ n ka jamana in bɛ taa ɲɛ sira o sira kan Umu Sangare pɛrɛlen don ka taa o sira kan wa ni ɲɔgɔn miliyɔn kelen an bɛ combat la fɛn min ka di Mali ye o de ka d'an ye min bɛ Mali bɔ nɔgɔ la an pɛrɛlen don o kama su ani tile n'o ye ka dɔnkili créer ka tila ka bɛn fɔ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an k'a dɔn k'anw de ye fa ni ba ye an tɛ taa ka ɲɔgɔn to hali n'a ye fɛn fɛn kɛ an tɛ se ka taa ɲɔgɔn maliyɛn i tɛna kɛ ivoirien ye f'i ka sa maliyɛn i tɛ kɛ diɲɛ wɛrɛ mɔgɔ si i tɛ kɛ français i tɛ kɛ américain ye an kɔni bɛ na yan mais yirikuru mana mɛn ji la cogo cogo a tɛ kɛ banba ye an ka ɲɔgɔn minɛ k'an ka jamana in dilan anw de ta don ni bɛɛ ko min kɛra an na k'i t'o bila ne yɛrɛ premier de tun bɛ Mali bila min kɛra ne la Mali la ni bɛɛ ko min kɛra i la ko i t'i ta bila ne tun bɛ Mali haram parce que humiliation min dara ne ka Mali la donc ne y'o ye k'a bila ka yafa bɛɛ ma ne b'a fɛ maliyɛn den bɛɛ dɔ kɛra bɛɛ la fɛn fɛn kɛra i la jamana kɔnɔ yafa an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka taga ni ɲɔgɔn ye an ka ŋaniyaw kɛ kelen ye an ka yafa yɛrɛ de Mali yɛrɛ de kosɔn maliyɛn den bɛɛ ka yafa Mali yɛrɛ de kosɔn e ma ye Chine koko tɛ pɛrɛn ayi i tɛ koko pɛrɛn ne ye Chine dɛ a finna k'a jɛ ka bɛɛ dabari banna don cogo tɛ Chine ne b'a fɛ an ka kɛ ten de mɔgɔ kana se ka don an cɛ i bɛ mun de fɔ musow ye Mali la i bɛ mun de fɔ diɲɛ musow ye i bɛ mun de fɔ i ka fanw ye musow ne baw anw ka rôle ba bɛ jamana nin wulili la ni bɛɛ kumana i den fɛ k'i den nasigi so kɔnɔ maliyɛn den b'a masa kumakan mɛn ni bɛɛ y'i den na don so kɔnɔ k'a lasigi k'a fɔ jamana bɛ niveau min na jamana mago bɛ aw de la aw ye siniɲɛsigi ye aw bɛ fɛn fɛn na an ka ko bɛ bila bɛɛ ka wuli an ka ɲɛsin Mali ma an ko k'an ka base bani anw musow an bɛɛ ka kuma an wolodenw fɛ anw ka rôle ba de bɛ bɛn na awɔ Mali musow aw ka rôle ba de bɛ bɛn na bɛɛ ka kuma i den fɛ so kɔnɔ bɛɛ k'a f'i den ye ko ni e kelen tɛ jamana in tɛ taa ɲɛ donc ni den bɛɛ kelen kelen y'o bila a kunna ni ne tɛ Mali tɛ taa ɲɛ ni ne tɛ Mali tɛ bɔ nɔgɔ la an b'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ fosi ni Ala ka diɲɛ ye e n dalen bɛ Mali musow la n dalen b'u la n bɛ compter u kan parce que u ye sɛgɛn min kɛ foyi tɛna an ka sɛgɛn nin ban n'an ka jamana ma bɔ nɔgɔ la ayiwa an balimaw ayiwa nin tun ye ani Umu Sangare ka baro kɛnɛ ye n y'a sɔrɔ an bara yan nɔ Voix de l'Amérique an ka studio 54 kɔnɔna la an bɛ foli kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye an ka Mali kura kɛnɛ kan ye ɲininkali kɛla Umu Sangare la a k'an bɛn waati wɛrɛ